Aslameu. Naam. Abe nga ñew sere. Naam. Ami fatiata. O kaka. Ni nga bara damne. Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والقادم لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله حق قدره ومقدار لازم. آمين. الحمد لله رب العالمين. كمالي. ولسا أسلامه أنت يا هلا على كأولي هلا. آمين. أمي مين على فهلا على كوكاني. آمين. أفرنا لبا على كانيامولو. آمين. يا بوجا كما. آمين. كيفو هرما كما. آمين. صلى الله مصطفى كريم. صلي. كمالي. أكو أسلامه نمره. نعم. بني على سنا. نعم. كذا على مصدو. Le 8 mars. نعم. 2018. كيه. أولو. على مصدو. نعم. مرتي كلو كليشيكي. سار كلو سمانك. نعم. سار غافلا أريتا شيكي. كيه. أولو. كمالي. أمي ملايا. نعم. أمي بمقويا. كيه. أمي نمكو كونينا. سيكاتولا. أمي مكة. نعم. أنا تريك نانتي نونغ نانكوكة. نوي مدادي ساري. نعم. كبابا نمو. جولا مي شاوري. كيه. أنا نانيا داكا أنصار بيتبا. O kakandere. كنا فوليكا كدمالا. نعم. كنا جوجو دبريو بلاكيا. نعم. دبريو بلاك فوليكا لايا. O kaka. نو كلا. نعم. الإسلامية بيبادو دمني أمبي. كيه. سيكاتولا. إبادو بيميا. أي. ala ko aljine place do ko abada ko ka ke mumni ala tire ko atike mumni abada ko ko ga le mani afro le mani ere kalbi woro aywa o che abarati apie polo na la croyance en un Dieu unique éternel tout puissant adala ala eklenye fama betki sigatola ala ganaya o le mani kalbi polo polo na ama le mani kalbi plana o le ka damre ke kola na aux gens. Mais les gars, non. Ama sabana. Non. Courant au kitab. Les livres descendus par Allah. Non. Livre numéro Allah, on a kitab numéro Coran. Ninjila. Taureta. Ali Zabura kadde ola ko Allah manga ina masala. Non. Ananina. Aywa kadda la pen mani jugumana. Non. Kadda la rakula. O ko tunelo fana. Non. Samo fembe kirala na nyumana kadala kulu be alaka chide kana ama sigatola alko mako le manda kalbi woro o woro ne ti so abada o fo ga nyongano ko ga nyongano ke mo ga nyongano ko ga nyongano ba yo ga nyongano ke ni muso ga nyongano ke ni bobe ba ga nyongano ko fo ga nyongano le manda so sigatola bo o nyongano ti so wati abada ko fo ga police ani yonje mo tiga mo fo ki diga so o ko fo ga ta bo nyonye sigatola o kaka o ko islamo ko bo nyonye o le mania kalpe doy islamo ko bo nyonye o mumini kalpe doy islamo ko bo nyonye o alijine ere doni kle doy samare
kira ko to sallallahu alaihi wasallam anya ko ago mo min dora kaso na ala jatti kama kana ibana salame fe e mana musokola e mana warkola e mana allah subhanahu wa ta'ala jatti kama dabu do ko baraji ka bo hiji keme allah do ko hiji biwolo do ko hiji biwolo allahu akbar ala kama mais ala kama tama do wala de siga to ni aw ni no fe do ko afere ko nyamine do amo ko dala warko na nyami manje amo ko dala mais ala kama tama do wala mulo de allahu akbar bi ala sona kauke ala kama tama nay aga jebe obla boli kana bo ambal makala ya be madade tangare an te jaliya we ala kama tama ala kama soya we ala kama je ala ga jebe ga sigi kanna be we ala kama bole ko re duyi ala kama duye bi siga to la tangare me yemte ala ka mele ko de kama ga ndu ngori ya ni ya ko da fole ani hine da fole wa jine islamo biya kama ko to de ala ko wa ma kala ti jinne wal islam la yabduna ni allah ta'ala jine créer les jinn et les hommes madure tangare we ma jino ni arwa de da fo ka mara bato ko siga to lo ma ni bato da mele na wa jine bato do no da mele na jino ko nyo zore na mo ko nyo zore na madola ka dibi fara ka bo njambe ka nyo nyesa o de ka to nga jine islamo biya takatana meleko biya ni ya fani hine da fale ai wa kana fo ka naje tangare ni ala ka bare dre wallahi ma ni kene boy jama bere do ma do bere ba yani nga tani baro be wi ma ti ni o fo on ve bien ko bi ni o fo on ve farafna bi ni o fo on ve balla bi ba fo ko wi ma journée mondiale des femmes ako muso ka do wi ma ti do le kala bare amulo bi ko muso do ba do billa bi ko chaw du gwake o do ne kala bare amulo bi fo muso ke na ka ekumu formé pandalo ndo couleur do sa bolonda na bi ko wi marti kala ta ke marti on ver akero dre siga to ko ne ko muso ka datugo ni da ne te ko forande na to bella wala ni liboy wono yira ba ta jana ma ko wala ke ko yi aw muso ka couleur do aw to muso ka couleur do aw muso ka pandalo ndo aw boli bolon do fe ko ka priya kela ko muso mo to fiyo ka boli a teno fe mais ça la diclé boli bi ka bolon do fe aw muso fe o mai lebele amaga kuwe akara tuwe amabale kamera ti dala no ni kamera do bolbola wala muso na be ko filmer amabale kuma dulere da ina ce chama ye ce fuari chama ye a wala be ba kaman wona muso be boldala billahi subhanahu kan afre subhanahu ade kula ni pandalo ko ma ti afiji lore be o faje kaba ko ka fo bolda be bilantra ko muso furlo ni muso furlo kontu ko mi nan dolaji sabu ko biye wi mari ko biye muso ka doyi muso ka doyi ma ka duci doyi akara kuma mulu wallahi o ma wi mari yere muye na kara muso ka doyi muso ka no muye o do ni muso ko la nyonga al na kara jokluwe muso ke me misalla ko no muso biduru olu ka la je mirti duru ndona ko no mirti tanona kele mini nyeri mu ka ko la se jono ko appel me mo go bo de lo de wi mari yere wallahi ẹni muso ko sisan an bɛ président fo an bɛ jamana karamɔgɔw fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an musow bɛ taa jiginni na dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ t'an minɛ ka ɲa misali don u b'an tɔɔrɔ an bɛ taa wolo la opération bɛ kɛ sénatiri bɛ gɛlɛya an ma a bɛ kɛ banajuguya na a bɛ kɛ baara y'an bolo dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ ka o ko in ka fusiri o la faamaw k'a lajɛ k'an dɛmɛ n'o fɔra faama b'a dɔn min bɛ sen na jamanadenw y'a dɔn min bɛ sen na wa gɛlɛya bɛ aw musow kan a y'a fɔ an ye mais n'aw taara bolonda kɛ ko wimarti est ce que o b'aw ka dɔn ye abada Samare ma bi wimarti ye yana ka kɛ tɛcɛ ni alaki ye an ka segin danbe kɔrɔlen ma biton clé amori clé amazon clé wallahi hɔrɔnmuso cɛ mana bɔ kɛnɛ ma muso tɛ boli a cɛ nɔfɛ abada Samare ko hɔrɔnmuso danbe tɛ boli ye mais anw ka laji clé kɔrɔkɛw tolen ko ka dɔw bɛ k'olu bɔ ka bila sɛgɛ kɔnɔ ka ndola ci abaka tɛcɛ ni alaki ye wallahi ala k'anw ka ɲa o tuma wimarti ye don wɛrɛ musow ka don
anw ɲɛna ko diɲɛ bɛɛ ye muso ta ye o diɲɛ dɔw bɛɛ ye muso ta ye tiɲɛ don mɔgɔw ka bon yɔrɔ bɛɛ la mais yɔrɔ min ka bon yɔrɔ min ni fura ye i bɛ bonya fa fɛ siga t'o la nka n'i y'o fa bila i tɛ foyi ye o kɔfɛ dɔgɔma kɔ dɛ tiɲɛ don an sigilen filɛ yan sisan mada min ye maaba ye anw bolo yan sigida la yan du kɔnɔ yan an ka balimaya la yan nka n'a taara Amérique sisan jɔn b'a filiya ye a ti dɔn ye maa si t'a filiya ye bonya b'i ka yɔrɔ min n'i bɔra dɔrɔn i bɛ foyi t'i ɲɛfɛ dɔgɔlima ni lagosi kɔ o tuma musow ka bon n'u tora u danbe la nka n'u y'o bila bɛɛ fɛn bɛɛ ka fisa n'a ye wa cɛ ka bon n'a tora a danbe la n'a y'o bila bɛɛ fɛn bɛɛ ka fisa a ye dama ɲɛmisɛn a kɛnɛ kelen kelen ala k'a mɛn sɔrɔ ne fɔra ka ɲɔgɔn di den na o ka kan yan'an ka taa n'an ka baro kɛ ayiwa bi an nisɔndiyalen bi yan an fari fununen bi yan an ka kameratigi bɛ ka na an filime yan mais lahara don baro i na image wɛrɛ ye kiyama kɛnɛ kan min kɛra mada ni ka so yan a bɛ nin don kelen in ma nin kelen in ma o t'i ka kamera nɔ ye bilahi ala ka mɛlɛkɛw de bɛ ka an da o mɛlɛkɛw bɛ ka an filime yan lahara o bɛ taa kɔntanani kɛ ala ye wa lahara image bɛ segin ala ka télé écran géant la an bɛɛ ɲama siga t'a la n'an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ ninnu kan an bɛ ala fo o ka kan sabu nin kɛnɛ ninnu ye dalilu kɛnɛ ye jɔn bolo diɲɛ ani lahara kɛnɛ min ka bɔ kɛnɛ bɛɛ o ye nin kɛnɛ ye kiri si tɛ jɛra ne ka boli nin kɛnɛ ye ala kɛra ɲɔgɔnna wɛrɛ dɔnniba mais n'i ko ala ka kɛnɛ mɔgɔw miiri bɛ jigin balonayɔrɔ la n'i ko ala ka kɛnɛ mɔgɔw miiri bɛ jigin dɔgɔyɔrɔ la ala ka kɛnɛ ye kɛnɛ de ye ala ka mɔgɔw sigira yɔrɔ min n'u ko ala ko ale fɔ ma ko ala ka kɛnɛ ba bi dunmo an ka bi ma la sanyala kɔni o tuma ɲɛmɔgɔ kɔnɔna na yan juma dɔ ye siga t'o la an b'a ɲini ala fɛ sigi ala ka kɛ dalilu an ye ala ka kɛ dalilu an ye kira yɛrɛ bonya kama sɔrɔla mustafa o ko n'a bɔra yen a balimakɛ n'a denkɛ n'a ka kalanden a n'a ka garibukɛ n'o ani sangare min bɛ taa m'o kɛ ala kama ka kuma ala kama yanni saya cɛ umaru kana baara kɛ ɲinɛ ninnu k'a dɔn dɛ ɲinɛ ninnu b'a fɔ bi k'i bɛ taa sini o ɲɛda kelen ninnu de bɛ bali la mais n'i ye baara kɛ ala k'a dɔn umaru ala ka bon umaru ala tɛ tununi kɛ a waati da sago i bɛ min kɛ dogo la ala b'o dɔn i bɛ min kɛ kɛnɛ kan ala b'o dɔn mais o tuma ne ye ɲuman kɛ ne ɲɛna ne ka da e la ala tigɛlen don i la umaru lebu b'o kɔfɛ sini o siga t'o la o a bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na a y'a kɛ ala kama n'i y'a kɛ ala kama ala tɛ ɲuman kɛ dɛ mais mɔgɔw ko tɛ yan adamaden bɛ ɲina de mɔgɔ ye misali de ye furanna ko tɛ ko ɲinan bɛɛ ye adamaden n'i ye ko kɛ mɔgɔ la a bɛ ɲin'a kɔ ni ɲuman don n'i ye ko kɛ mɔgɔ la a bɛ se ka ɲin'a kɔ ni juguman don mais ala ko n'i ye fɛn o fɛn kɛ ala la ala ye dugu ni bange la ala ko ale ala ɲɛ b'a bɛɛ la walahi a ka segin a kan siga t'a la o tuma kana ɲini bi o ka tɛgɛrɛ fi kun a ɲini i ni ala k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ni tɛgɛrɛ fɔli kun i ka ɲɛnamaya la i ni ala fo kan ni tɛgɛrɛ ma fɔ n ye minnu kumuni kɔrɔ olu bɛna to ten fɔ lahara n'an sera lahara ala bɛ tiɲɛtigi ni nkalonitigi bɛɛ yira ɲɔgɔn na ye walahi siga t'o la o bɛ kɛ n delila k'o f'i ye maa min i ma ni mɔgɔ ye kuma min a ɲini k'i b'i jagoya o kira ka kuma ye dɛ ayiwa ko maa min ka mɔgɔw tɛ faamu a n'a ɲini fiyewu k'i jagoya n'o kɛra o b'a to gɛlɛya de makan kabila fila kun bɛ yen Madinɛ olu kabila fila in ma se ka bɛn fiyewu n'u bɛɛ la silamɛya bɛ dɛmɛ mais kira ye ko bɛɛ kɛ a ma se k'o bɛɛ a dɛsɛlen a ye ala wele ala ko Muhamadu ko dusukun bɛ ala de bolo e ka na ɲini o ka bɛn nka ne ala de bɛ se k'u bɛn tiɲɛ don n'o tɛ e Muhamadu ka fɛɛrɛ se k'u bɛn dɛ ne ala de bɛ se k'u bɛn Muhamadu i sigi ka bila minnu bɛn olu bɛn na olu taara baro kɛ ɲɔgɔn fɛ su fɛ fo dugu bɛ jɛ k'o to yen Alahu akibaru o kɛra min kɛ Maka gɛlɛya ni Madinɛ gɛlɛya diinɛ ko gɛlɛya yɛrɛ fanga to saba fila bɛ dugu kɔnɔ n'olu ma bɛn ka don ko dɔ la o ko tɛ taa ɲɛ dɛ sabu ni setigi kabila fila bɛ yen n'u si ma sɔn a ɲamani dɛ siga t'o la ala k'a bɛ sɔrɔ o tuma n'an sigira diinɛ cɛ kɛrɛ kan dɔgɔnin fila min bɛ fɔ yan dalilu don lahara wa diinɛ y'a dalilu don wa nin ye barika ye an denw n'an mɔnɛw la siga t'o la o tiɲɛ dɛ walahi ala k'a kɛ nɛɛma ni barika ye an ka taa
شو لك تياكم الأشياء آمين كلا أنتروكم آمين صلى الله عليه وسلم وسلم أكون أمري نعم أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم آمين أبي تقالني على فوق فيك الشيطان تورما آمين شيطان من غرفان لكن بني على فيك أبوك النعمة بلجل الله سيكاتو الله على الشيطان فده أتابع على كو آدم الديما نعم أقول إن الشيطان إن على يعتقد أبما كان فلو سيدي آدم أتابع أي بالا نعم بأدم الديما نو الشيطان عليه نيكو على تقول أبلو كلا أقول تبارك سبحان الله شيطان من ده أمين شيطان يستعب بشيء جندي أبيك أنا على فتو نعم سواء بشيء ما هي ترى جنيا نعم دعنا بي على يعتقد الله أكبر سواء بشيء أبيك على سكت ما على كو على شو اللي أنا وين نعم على كو أتري شو اللي أنا وين على كو بويا ما تقدر بيك نعم دعنا دعنا جيفور شنو دعنا دعنا الله يفور نعم دعنا دعنا سلبي على شو تمنع نعم على ولد تمنع على جنيه جرمت تمنع نعم على مغفوقات تمنع لا يدوم من دعنا على ده تقول بجنيه سبعة مية جنيه نعم هاري دعنا دعنا باشيء أمين أكره دعنا دعنا أيوة أمين ولد بلاك ما جمع نقول أنا أمبرو نعم فرام زوجا أنا نديو نعم دعنا دعنا باشيء سيكاتو الله muso bi ga dara de a cɛnɔ fɛ hali cɛ bi ga dara de a muso nɔfɛ n'i ye muso bangebaw nɛnɛ kira kun ye dara de ye cidu sikato la muso fana a ba nɛnɛ ba o ye dara de dɔ ye sabu muso fana a ba kira ko k'olu ye bangebaa dɔ ye n'i y'u dɔgɔya dara bi kan sikato la o tuma o tɛ kɛlen dara de ye muso nɔfɛ o tuma muso bi ga dara de fana ye cɛ nɔfɛ a ye sɔn an jɔra an yɛrɛ la o ka kan bɛ bɛn sɛfana b'a nɔfɛ sikata la ala ko cogo de a ɲɛfɔ ala est défenseur de ceux qui ont la foi de faire sortir de la ténèbre à la lumière et à ceux qui ne croient pas ils ont pour défenseur les tagis ils font sortir de la lumière aux ténèbres voilà les gens du feu ils demeurent dans l'enfer éternellement ala ko ni Allah subhanahu wa ta'ala ala dɛmɛbaaw dusukun kɔlɔsi baa ye ni bɔnni ma jibila san n'o yeli la n'i dara ala la n'i bɛ ka ka fili ala ko a bɛ karamɔgɔ dɔ ci ma min ka ɲi min ye tiɲɛtigi ye a bɛ n'i bila sa n'i dara ala la wa ko aw minnu nana ala sa n'aw ye kafiri munafikiw ye ko aw dusukun bɛ jinɛ sɛfanɛ bolo a bɛ bɔ n'a dusukun ye yeli la ka taa n'a ye dibi la ni karamɔgɔkɛ bɛ ka waju a bɛ jigin kɔnɔ ko nin bɛɛ ye histoire ye ko nin bɛɛ de tiɲɛ ko ye bɔtɔ yeli la ka taa dibi la ko olu bɛ jalimadenw ye ala kana an ka ye Namore. Bismillahir Rahmanir Rahim. On commence avec le nom de Dieu. Le Tout-Puissant et le Sage. Alors, je dis au Bargamay. O Kaka. Alors, il y a un peu d'amener. Le clément. C'est Martha sa clémence. Dieu est un volé pour sa cause. Et le miséricordieux. Allez là, il n'y a qu'à regarder pour ça. Lara ne karangara na ala nga jeni ne ayo labo ka fa le islamé nde foila ambe bi josoro jeni ne mala jeni ne ma siri ka foko islamo au contraire kafir bi jami nga jena herla islamo to ke Allahu akbar alo ko jeni mumini ka kasu kasu ko nyada bolo mais abon lahara nema kerengerele ala o ya lede lahara ine kerengere kabla ka bogo do kono burgi atigu mafo bugo tigu mafo abu ka vola mafo ko vola mafo tani tigu mafo kusuni aywa ala ni mu'minuna wa mu'minatu sikata Allah ala dana ba jamo ala musumo wallahi aw ma ala dana ko jume anya ko mu'mine ala dana ko fe ki kile bogonya kella dri kan fe ni kere ala o dafa ala ko ma mu'minuna olo me jinna kala wala mu'mine ya zo wala mu'mine ya abada bogo fara mu'mine ya musul me biya tige kala e ko mu'mine tuwe abada kan min geme ki jige amuzo fla o muzo fawanyo de so amuzo nan yo de e ko mu'mine ya abuma mu'mine mu mu'mine jogode abuma kire ci ku mu jogo
ala ye kire ci ama ci foyi kama ko kana jogonmaya dafa ka laadiriya dafa ko ka dabe dafa ka nabi ɲuman tɔw ka fɔlen sɛbɛndiya ko kana kire tɔw ka fɔlen sɛbɛndiya o tuma ni kire cira ka kire tɔw ka fɔlen sɛbɛndiya mais an ka diinɛ kɛnɛ sigi a fɔ nin ye kire ka kɛnɛ ye ka dɛsɛ ka jogo fɔ ala ka jɔn ye o kɛnɛ sigi kun ye mun ye ba foyi o ti foyi ɲa Samare ala ne kabako ye dɛ kabako do dɛ k'a fɔ an bɛ ala fɛ mais ala ko an ka min kɛ an t'o fɛ ko an bɛ kira fɛ kira ko ala ko an ka min kɛ an t'o fɛ o tuma an ka ala ko bɛ kɛ mun ye ayiwa o bɛ kɛ nafili ye jijo wasa ɲɛnafilatigi hypocrite o ko ko ala ye ale kafiri yɛrɛ wallahi sabu ala ko fa waylul lil musallina siga t'o la jɛnɛyakɛlɛ wane ka seli ala ko tɛmɛni seli ye ko n'i sara fa waylul lil musallina siga t'o la so wane ayiwa ka seli ala ko baasi tɛ koyi seli mais ko n'i sara fa waylul lil musallina bara kelen aw ye muso fila bɛ cɛ kelen kun walima a saba walima a naani aw bɛn dɛ ɲɔgɔn de ha sidiya ka don muru ni somɔgɔw kan ka ɲɔgɔn tɛ cɛ a si tɛ si den bɛɛ aw bɛ seli la komi a ka sa an ka da disa danganew ala ko a ye seli dɛrɛ ko n'a tilala seli la n'a sara don min wayilul lil musallina a ko janaba wayilu ne ala b'a dilan foyi kama fɔ selila nafili siga t'a la min yɛrɛ bolo ale ye silamɛba ye k'o de bɛ jɛni ye nafili kɔni a f'o ma ko ɲɛdafilatigi a b'a cɛ la a t'a bɛɛ yɛrɛ o man ɲi o bɛ yen dɛ o cɛlikɛlaw bɛ yen e bɛ se ka dilan tigɛ e cɛla cogo di muso ka ne jigi da alijinɛ kan e bɛ se ka cɛ sɔrɔ cogo di muso k'i jigi da alijinɛ kan e bɛ se ka dan sɔgɔ muso dɔ ka den cogo di k'i jigi da alijinɛ kan ayi abada i ti don a la aw bɛ tɛ kelen kun a si tɛ si den fɛ ala bɛ yɛrɛ k'e den ye ayi abada muso muso ti i balimamuso den fɛ i kɔrɔmuso den fɛ i dɔgɔmuso den fɛ i kɔrɔmuso den fɛ ala ka dɛmɛ b'i den kan hali n'i ye moriw ni somɔgɔw bɛɛ wele u ka boli don a kɔnɔ ka sanni don a kɔnɔ ka bibulu don a kɔnɔ ala k'i yɛrɛ k'i den ye tɛmɛ ɲɛdɛ a kanu bɛ daminɛ waliden la dɛ ka n'i ta la mais n'i y'a ɲini taw ka dilan k'a ɲini taw ka ɲɛ k'a ɲini taw ka barika fo ala ka barika boyi taw la k'i ni taw bɛɛ siri wale ta min n'i t'o fɛ a bɛɛ bɛ juru la tɛmɛ ɲɛ fɛ a tɛ ne kelen kelen n b'o dɔn diba joona ne ma daw a tɛ dɛ alimami maliki ajala wa maliki mazabu malikiya y'o kuma na kɔni ko maliki ka taga sira alimami ba naani imam maliki ka sira de ye ɲɛ sɔrɔ anw bɛɛ farafinna yan mɔgɔ o mɔgɔ bɛ seli n'a b'a tɛgɛ fila jigin a kɛrɛ la olu bɛɛ ka karamɔgɔ ye imam maliki ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ wajiri kɛnɛ sigi ka mikoro turu ka wajiri kɛ anw fɛ yan olu bɛɛ ka karamɔgɔ ye imam maliki ye mɔgɔ o mɔgɔ ye nasi ni sɛbɛn daga olu bɛɛ ka karamɔgɔ ye imam maliki ye mɔgɔ o mɔgɔ jɛnɛ ni kirifi ko ni maaba ko ni maaɲumanko ye olu bɛɛ ka karamɔgɔ ye imam maliki ye yɔrɔ a ka kalanden ka ca dɛ kosɛbɛ ayibara ye kalanden dɔ ye buye ye dɔ ye sɛgɛnamala ye dɔ ye sɛgɛw bugadɔre ye dɔ ye ayiwa a tɔgɔ sɛgɛnɛ ahamadu amola ye dɔ ɲɔrɔ samatɛnɛ ye dɔ ye ayinamadi sɛgɛnɛsi kawulaka o ye dɔ ye giɲo alimami ye dɔ ye umaru e yɛrɛ ye dɔ ye ne yɛrɛ ye dɔ ye ninnu bɛɛ ye dɔ ye o maliki dɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye maliki woloba o ye ba filɛ diɲɛ bɛɛ ba ye ba kelen ye fo maliki kelen maliki woloba ye ba fila de ye ba kelen kelen b'an bɛɛ la hali n'i fa ye muso tan da i ba kɔni ye kelen ye o nka maliki ba ye fila ye cogo di kabako maliki fa ye muso fila furu n ka n'o ma muso min tuma ka maliki yɛrɛ bange ala ka latigɛw la o muso de nana sogo sufɛ i jala sogo la ayiwa fɛn ŋwanzan tɛ dɛ kana lakali bɛɛ ye ayiwa sogo bɛ fɔ sogo nana de ye mɛ n'i ye sogo lakali bɛɛ ye k'u fɛ ka taa i b'a ye dɛ mɛ maliki a ba fila ba fɔlɔfɔlɔ ye min tun kan k'a wolo o de sogora k'a ye tasuma y'a kɔnɔ fɛn bɛɛ jɛ ni sogo la
abugu abie afo abugu ka bejeli ka beshi gola Allahu akbar ale yɛrɛ bolo sa ko kojugu berebere ba de nani juguya kama a nana karamɔgɔ dɔ fɛ a ko karamɔgɔ suro dɛ ne sugura suro ko tasuma ye ne sinamuso kɔnɔfɛn bɛɛ jeni k'a fa ɲini juguya ni juguya kama a y'o ka sinamuso ye karamɔgɔkɛ ko a ko walahi i sinamuso bɛna den dɔ sɔrɔ silamɛ la n'a ko n ko fo ka taa jɛ wuli ma a tɛ se ka wuli ko a b'a ci san n'a ko min ma a tɛ se ka sɔn fɛnɛ b'a cɛntigi don lalimu cɛntigi don a ɲɔna ma wolo a ɲɔna tuguni a ko karamɔgɔkɛ ma ko ne sinamuso kun tɛ ko ne yɛrɛ de kun don karamɔgɔkɛ ko den taara ye kama Allahu akbar ko den taara ye sinamuso la kaba ko mun y'a sa ale ma an ka ɲɛ wallahi dɔgɔmuso nana garisɛgɛ sɔrɔ a bɛ jigin den tɔgɔ kɛra maliki ye o den si san tan ye ko dɔw kɛ dugukolo in kan karamɔgɔ tɛ min sera ka kɛ diɲɛ kɔrɔ Allahu akbar Ala ka bon mais e ka filɛ min kan ka wolo o de nana sugo kana den ka na fɔlɔ tiɲɛ don sugo in ne kɛra sugo in ne kɔfɛ o sɔrɔ kun kan ka sɔrɔ sisan mais juguya kama ale y'o k'a dɔgɔmuso ye a salatigi dɔgɔmuso ye k'a sinamuso juguya ni ɲɛngoya ni hasidiya kama o kɛra min kɛ karamɔgɔkɛ ye sugo kɔrɔ fɔ mun ye a ko komi a y'i sa ko hɛrɛ don a ko ko ale yɛrɛ kun ye sugoba ye kɛra ale yɛrɛ karamɔgɔkɛ ko den taara ka ban tiɲɛ don ala min ye den don ale kɔrɔ ale garisɛgɛ la a ko ale bɛ den wolo ala bɛ se ka den sama ka taa dɔ nin na wa ayi abada iza radallahu shay'an an yaqula lahu kun n'aw b'a bɛ min kɛ ni ala ma sɔn a tɛ se mais ni ala ko fɛn min ma ko kɛ o y'o bannen ye siga t'o la o ye bannen ye dɛ o tuma ala jɛnna n'a ye ka den bɔ kɔrɔmuso la ka sama ka taa bila dɔgɔmuso la o ka den wolo o den ka silamɛ bato n'a y'a bila yɔrɔ min karamɔgɔ ma sɔrɔ min y'a bɔ yen Allahu akbar ima maliki a ci san tan ni fila mɔgɔw ye ɲaamɛw ta ka tulo ba yirikaw bɔ yan nɔfɛ san tan ni fila denmisɛnnin ima maliki denmisɛnnin don nka n'a ye sababa don ka taa ci minɛ a tɛna ma ban dɛ Allahu akbar kɛmɔgɔw mana dɛsɛ min a bɛ wele dɔnnibaabaw mana dɛsɛ min na kalanbaabaw ima maliki bɛ wele de nan ka wele dɔ f'i ye a ci san tan ni fila musokɔrɔba dɔ ka baara ye suko ye a b'a jɛ dɔ a nɛ la dɛ ayiwa nɛ ma ɲi nɛ ye masiba ye dɛ ala ye nɛ dilan ala yɛrɛ siranna nɛ ye mɔgɔ yɔrɔ min n ka gɛlɛ ala bolo yɔrɔ bɛɛ o mɔgɔ nɛ de kabako e ka nɛ fila dɛ ani mɔgɔ pilasi si tɛ kelen o tɛ yen k'a dilan k'a bila wo kɔnɔ ka juru fila don a la kelen tɔgɔ ko nɛmɔrɔ juru n'o ma tigɛ kuma ka bi faamu kelen b'a la hali sisan a bɛ kuma na o b'a dugu la o bɛ ka tɛmɛ juru don e ka misi la o kɔrɔ jumɛn ye a kana taa jaabi t'a la tiɲɛ don ala ye juru don nɛ la k'a dimi a ma ban dɛ ka kogo kunkuruni jɔ ka nɛ bila kɔnɔ tagabaji ninnu min taara nɛ de b'o kɔnɔ ka tila ka bɛɛ don a la n'o ye sanfɛla ni dugumana ko ni kuma min nana n'i tɛ fɛ i bɛɛ ka don o la n'o ye haramu ye k'i ka datugu i k'a kɛ Allahu akbar dawla sanfɛla ni dugumana ma di foyi kama jɔ ma ni min nana n'a tɛ bɛn i k'a tugu ayiwa tile bɛ e yɛrɛ bolo a tugu a ma ban dɛ a tilala ka na ni dabakisɛw samakisɛw kelekisɛw ka na n'u turuturu kogo kunkurunin na ka nɛ kunbɛn o kɛra ɲiw ye yɛlɛ ɲiw tagabajugu ayiwa olu turuturu ɲi nana kogo kunkurunin kan nin bɛɛ kun ye ka nɛ kɔ tellement ala bɛ siran nɛ ɲɛ Allahu akbar wa nɛ ye wɔɔrɔ ye caman da bi dun dɛ ala k'an kɛ k'an da dun nɛ ma ɲi dɛ ayiwa tuma min n'o kɛra sa ala sɔrɔla ka a fɔ nɛ ye sabati ya sa bamananw b'a fɔ ko hali ɲini nɛ bɛ kɛlɛ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ dɛ ɲini nɛ bɛ kɛlɛ tiɲɛ tɛ ayiwa kabi ala ye ɲi da don min ɲi bɛ a pilasi kɔrɔ la a ma fɔ dɛ waati abada a b'o yɔrɔ kɔrɔ la ni dɔ b'o o bɛ kɛ ka b'o yɔrɔ la mais nɛ ta ye don ka bɔ ye
e y'a faamu k'a sɔrɔ sen t'a la n'ale ma to a yɔrɔ la ni de b'a sɔgɔ ni y'a sɔgɔ tuma min a b'o waati kɛ ka dɔnkili da i b'o waati kɛ dajitu la dɛ ne b'i yiri pɔnse dɔɔnin o ma kɛlɛ koyi ale taara bɔ ka bɔ yen a ma ban dɛ ni dugu jɛra sɔgɔmada joona fɛ 6 heures du matin adamaden sen 2 bɛ taama ka na ko nɛ n kɔrɔ nɛ i ma ye sen kelen ka bon nɛ yɛrɛ mais sen 2 de bɛ taama ka na ko kɔrɔ nɛ n kɔrɔ dugu jɛra dɛ ne sen ma jɔ yɔrɔ yɔrɔ kana fɔ k'i jɔ ye ne de bɛ taa ni e yɔrɔ la ni ma taa yɔrɔ kana fɔ k'i tumi kabako e ya kuma mɛn a bɛ taa ɲini bolo 2 bɛ na n kɔrɔ nɛ bolo ne kelen kelen ka bon nɛ ye ni y'a fara ɲɔgɔn kan kɔni mais olu bɛɛ bɛ na bolo 2 bɛ na ka na ko kɔrɔ nɛ dugu jɛra ne kɔrɔ ne bolo ma diɲɛ baara o baara kɛ ne de ye baara kɛla e tɛ baara kɛ fɛn na e ta ye fɔn dɔrɔn ye ma min kɛ kana fɔ k'i y'o kɛ ayiwa ministre de la dɛ o ta ayiwa a ma bala ɲɛkili 2 bɛ na awa ne bɛ yɛlɛ kɛ e tɛ yɛlɛ kɛ dɛ ne ma fɛn o fɛn ye kana fɔ k'i y'a ye k'a ta e tɛ se ka fɛn ye ne de bɛ yɛlɛ kɛ ma min ye kana kuma o kan ayiwa o bɛ n'i sara la o bɛ sira ɲini n'u bɛ tila ka na n kɔrɔ i ni sɔgɔma dɛ yɔrɔ e kɔni tɛ kasa mɛn o n kɔrɔ ne de bɛ kasa mɛn yan ala y'o de di ma ne ma fɛn o fɛn kasa mɛn n'a fɔ ko kasa bɛ taa dɛ ayiwa e kuma ye ban lo b'a la tulo bɛ tila ka taa kɔrɔ dɛ ni sɔgɔma yɔrɔ mɛnnikalanden la o n kɔrɔ ala ye mɛnnikala de di ne ma a b'a fɔ ko kulo 2 bɛ bi yan ma filɛ min mɛn kana fɔ k'i y'a mɛn k'a bɛ taa ayiwa ni nin kɛra sɔgɔmada 6 heures 7 heures 8 heures 9 heures b'a sɔrɔ nɛ ye dɔ fɔ a den ma jɔ ye siga t'o la nɛ ye dɔ fɔ a bolo b'o kɛ nɛ ye dɔ fɔ a nun b'o kasa mɛn nɛ ye dɔ fɔ a ɲɛ m'o ye nɛ ye dɔ fɔ a tulo m'o ye nɛ ye dɔ fɔ o ma kɛ diɲɛ na fiyewu subahana nɛ ayiwa ne ma ɲi dɛ a b'a jalo nɛ la ne de ka ko ka gɛlɛ ala bolo ni jɔn yɔrɔ bɛɛ jamana ci nɛ de b'a kɛ du ci nɛ b'a kɛ furu sa nɛ b'a kɛ ne ma ɲi dɛ ka ma kɛ dɛgɛden ye nɛ don ne ma ɲi ne bɛ jɔ ala ba jɔ na pewu subahana ni e k'a lajɛ kɔni n'i bɛna dumuni kɛ nugu ye kuma min fɔ nɛ y'o dɔn wa ayi a ko nugu ala ye ni nugu da nuguden 6 bɛ kɔnɔbara la nugu misɛnnin den 3 mɔgɔ den 3 nugu ninnu fana ɲɔgɔn na k'u ka baloko bɛ kɛ cogo di ayiwa u ye ci bila nɛ ma lɛtiri a ko nɛ ye ko ni bolo sera ka fɛn o fɛn ta ka d'i ma nana ye anw fɛ yan ko n'a kɛra nɛgɛ ani bɛlɛ n'o tɛ ni fɛn o fɛn dira nana ye hali yiri bulu don a bɛ anw balo ti sa nugu ko hali yiri bulu k'ale b'o bila ti sa kabako mais yɔrɔ nɛ min kɛ ayi n'i ye fɛn min da k'o da nɛ kan ko nin ka kun a b'o fɔ a b'o tun n'i ye min da ko nin ka kunna a b'o tun n'i ye min da ko suro t'a la a b'o tun n'i ye min da ko kɔgɔ t'a la a b'o tun mais est-ce que i bilara kɔgɔ boli sukɔrɔ la a bɛ ka bila dɛ sini ye dɔrɔn nin bɛna ka bila ale ko nɔ ko a bɛ taa a ma jɔ wele ka kile k'a tun k'a se ka taa ne ma ɲi dɛ a ma ɲi awɔ tuma min fɔ fɛn min b'i ye musokɔrɔba ka baara tun ye suko ye sunguruba dɔ bɛ yen a ka baara foyi t'a la jɛnɛya kɔ nka musokɔrɔba in t'a ka jɛnɛya dɔn dɛ mais mɔgɔw kɔni y'a fɔ wa tiɲɛ don mais musokɔrɔba dɔ ka su ko a sera sunguruba ɲɛfɛla ma a lawura a dugu a y'a bolo kɛ k'o bugɔ ayiwa a si ɲɛfɛla bugɔ ko nin ko caman kɛ sa dɛ t'a ka sira ye dɛ bolo tun ka nɔrɔ la ayiwa bolo nɔrɔlen su ɲɛfɛla na a y'a sama a ko bɛ kɛ Umaru yɔrɔ la musokɔrɔba ye kuku caman wɛrɛ mɔgɔw b'a carata la a ye caman wɛrɛ ayiwa musabi a ye ko bɛ kɛ k'a wɔsiya dɔ la k'a bɔ mun y'a turu nɛ tiɲɛ don o nana filɛ ka su kɔnɔ su tigɛ bɔ o ye ci bila ko dɔw ka taa musokɔrɔba filɛ n'a kɔrɔ ni sugu kɛ bɛ cogo min
mangana ko musorola ko munye ko noraya ako nyafo ne ma turo folo ay fan voix de min chéri ko ya turo abna galo tigesta ako ni ko to ka ko de ni bolo sara ni fala mo doro na ngoro la aywa sare akara te aya maketi ale fana ko wale bo mo wale to tinjide lo te na yoro chama dawo ola o ya to ka dese ka wala mano bi asama fu shukuru ta gongolo abu wala subhanallah ona la korone ke du bolisa dan bala la ni mo menu menu damola ona ni dan ba ma fay kala ma do ma fay kala mo ko ko ala fanya gila min zura na min kiri ka ga tuma ko ami shinya falate mudoro bulla ko mudoro ba kan jana to kan shinya na norole ataka kala aywa samara shinya falate mudoro bulla mudoro ba na kan jana to ke ni shinya na norole ataka annaba to baro na ta yala ako ne kala ke ko ganya ga famu kamo plano ko no ko ya famu kami musura blo kumuru ni tige shula ko ka fara shuka fara shuka ami to do dige na musura ga nyana ko ga blo kumuru sare dobe baro ono ga muru begli o dimine mba duka jile ko shuo musura waniyo ko abedi tigena ko bɛ cɛ ko fo kelen ko ka ɲɛnama dɔ tigɛ la ko tɛ kuma o da dɛ o y'a sɔrɔ o fana dimina mais o ma se k'a bɔ fiyewu o wulila ka taa se alimami maliki ma musulmanden sɛbɛden ladiri den sɛgoyana den bɛrɛbɛrɛla den fulabato den dafaremo den maɲumanden o nana imam maliki nɔfɛ dawu dɔw ka si tan fila nana ko ya karamɔgɔ ko kisi wolo ko gɛlɛya wɛrɛ ko musokɔrɔba bolo nɔrɔla su la a ɲɛma ko bɛ kɛ cogo di ayiwa n ko denmisɛn funankɛ k'i ye sabara don dɔgɔyalima tɛ kuma la tɛmɛ sira don n'o tɛ olu bɛ na u ma kɔrɔbalamaw olu ka ko bannen nalen don mais n ko karamɔgɔ ye sabara don a k'i san 12 u b'a nɔfɛ denmisɛnnin fitinin b'u ɲɛfɛ cɛkɔrɔba sidiw b'a kɔ gɔngɔnjibatigiw b'a kɔ kalamugubatigiw b'a kɔ dɔgɔtɔrɔya kuma ka kɛ olu b'a nɔfɛ kalamugubatigiw b'a nɔfɛ a nana ka sabara ɲini k'o don kana don sukuyɔrɔ la a donna dɔrɔn a ka dabiriya fɔlɔ e b'o dɔn wa a ko musokɔrɔba e ye mun fɔ i nɛn na ne ye bolo nɔrɔla yan dɔnniba bɛ dɛ a ko e ye mun fɔ i da la ne ye tɛgɛ nɔrɔla nin na o y'a sɔrɔ ko an bɛ min kɛ o dɔrɔn ko ale fatɔ k'a ko k'ale sera ɲɛfɔla ma k'ale fana y'o bugɔ ko ye ko caman kɛ a ko ala k'a bɔ a la a ye musokɔrɔba tɛgɛ ta ko ala a bɔ su la o yɔrɔ bɛɛ a wulila ka bɔ a la ko taa musokɔrɔba bɔlen fɔ bɛ ɲɛnamini a ko an ka sukolonden b'a bolo ye ko an taa ka sukolonden ko ko ale yɛrɛ bɔ sukolo ko jama ni sukolonden e ma nɛgɛ kɛlɛ k'a juru kuma sukolonden ni ala ko aw bɛ na a sɔrɔ ka nɔrɔ kun o bɛ gɛlɛya a bɛ kɛ fɔlɔ ko ye dɛ siga t'o la ala k'a mun diya an balakaw ka sabali ka ɲinɛ ɲuman bɛ ni waliden walasa barika ka bin ta la n'o tɛ n'i m'o kɛ i ta tigɛ foyi bolo a bɛ kɛ n yɛrɛ ye dɔ wolo ye ani denko kɛra n yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a ye bannen dɛ walahi n'i y'a wolo fɔ mɔgɔ ka wolo ne ye ni n yɛrɛ ye dɔ kɛ koyi a b'a kɛ ne kungo ye dɛ ala k'an bɛ sɔrɔ o amin n'an bɔra yen alhamdulillahi rabbil alamin amin alhamdulillahi ala kulli hal a bɛ ala tanu ka ala barika da o ka kan ka ala waleɲuman dɔn a bɛ ala tanu se bɛɛ bɛ laban ala bɛ tɛgɛ kɔnɔ kul man aleha fani tous les êtres vivants sont éphémères fɛn o fɛn dalen don o bɛ ban fɛn
fɛn jɔlen don o bɛ da Allahu akbar ba yɛrɛ bɛ ba a ko bɛ to ala kelen wahidullah an bɛ yɔrɔ o ka kan ka barika da an ka hakilitigiya an ka silamɛya an ka ala dɔn an ka alakira dɔn an ka tugu kɔrɔ o ye ala ka faniteriya dɔ ye ka kan ye wallahi siga ne tɛ ni maa min ye ala bɛɛ kan ka ala fo dɛ o ka kan ala ye ko bɛɛ lajɛlen de kan ye nka da dɔ dɛ an jɔna kamelibaaw bɛɛ dugu kɔnɔ dɔrɔgu min na jɔ min na densanfɛ kunu na mugumani kunu na olusiw bɔnbɛ bobara la ko amɛrikɛn ye o daga den ni jɔn den mɛ ala sɔnna ka faniteriya anw minnu na an ka ala ko si dɔn an ka kira ko si dɔn an ka tiɲɛ si dɔn an ka tugu tiɲɛ na ni maa ka bɔ ala bolo aw de don siga t'o la a fana ci kelen ala k'an kunna jɔ amin n'an bɔra yen اللهم صل على سيدنا محمد أداد ما فعل ملاهي صلاة دائمة بدوام ملك الله أبي صلي كرا سلمان أبي صلي على كرا صلى الله عليه وسلم نوي محمد أنا أقول إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا أقول إن الله أكاد الله تعالى والملائكة لنا ملائكة عمم بي يصلون على النبي هم بيجي صلك النبي ما كان محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا المؤمنون لمن يلد على الله صلوا عليه أي صلك محمد تسليما مبع كثيرا وجمع والله أبا جل صلاة الله أيوة لمقام صلى الله عليه وسلم على الملائكة صلى الله عليه وسلم لمقام صلى الله عليه وسلم على الملائكة صلى الله عليه وسلم لمقام يكمل بقلة مكي بقلة بطمكي أبي جيري نو سبعي كافر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وسلم okoye ala ka namana kiti jidi kila muhammadu ka na so mo sanmo o mayi o mi ko kwala ko nyona jidi e raka ya ko tikile de sikatola allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala namana kiti jidi ko ni muhammadu ka wa ala sayyidina muhammadin ko ali muhammadu somo Umar bin Muna somo ba foya aywa mabi ko wonde kele de sikatola mawon de kele de abada ko ala ka namana kiti jidi kila ka ko ali kila somo el awl boytu shirifu ma bawle malmo mare ay do ko halakili sajje da faliya tari nuje mo ubani ko imana boya to ko kika bonya la no ka ba piu ma ifa de ga ay dara do ko bale so mare brati kira sallallahu alaihi wasallam ako ameye muhammadu de yes na aliyu kan yamai wale tade Allah ta'ala ya rada ya kan yamai wa awfurun jara ne kira kan yamai inna ni kan yamai hadisul sharif muhammadu sare akma ne kira ya ali kan yamai ala ya ali kan yamai awfurun da kira kan yamai la ko ali ya kan yamai ko ali ya kan yamai kedu akma obi muila me ali ye jonye kira bolma kedo ali ye jonye kira burangedo ali ye jonye awa kira dogo kedo ali ye jonye el awl baytudo kiresido mani ma sikatola ono oye jadra wallahi awma o aliu dew o aliu modew o aliu kromasomo o yudi awmo no fe
sen na yu ke nyamai kire yu ke nyamai ala yu ke nyamai au nyere yu ke nyamai wa au mulu nyere yu ke nyamai au nyere jina na yu ke nyamai samare okera le remerciement et la salutation c'est notre maître, notre père, frère international qui s'appelle Asseidi et Cheikh Chérif Ousmane Madame Haïdara. Elle est mourue de Dar et Kitabe, Wasuna, Essa de Zewaza, Baba Nande, Bashizande, Ningode, Lagode, Jabogode, Gode, Aliode, Mande, Bade, Bade, Adride, Mamade, Masbede, Waliullah, Arifullah, Akumullah, Habiballah, Pidi Sharif Ousmane Madame Haïdara. Wilamata. Oh, mais les médicaments là. Venez pas monter. Mais on dit le gagnant. Pour aller ici à nous faut nous bouger. Pour aller prêt. Non. Ta garde de cap pour s'amarier. Au temps pour aller quoi. Non. Pour plat. Pour cap. Mais pour prendre la guerre. Alors pour elle a le besoin de nous créer son nom. Mais allez nous bouger. Nous corata. Nous yana. Nous dalona. Nous corata. Nous bonya. Nous kishi. Nous tala. Nous kolochi. Mais allez nous là au jour boka. Qui est nous? C'est à toi. C'est bien mis. Allez que abada. On appelle là on jawala. Ayo. On a pas quoi. Ayo. La on va quoi. Ayo. Mais allez on a pas quoi. On a que dans ça on va jour du photo. Mais allez chia minira pour aller dans ka bonya ka korota. Yanga. Ode elle a le bain. Qui est le classe monde. C'est bien mis. Vas-y on entend. On m'a dit que abada. Alors que les tajis de OK. Alors que vous avez awa on a modo. Fanga jelode de wala to koy amiga foko lu ga wulu no ko be to to e hashidi me anno mali president ga wulu ka bo e siga to la president ga wulu ka bo le rayo ala ba ko tare mo wulu hal president bulu sabu president ga wulu ta me garri do ta me ma fa ko ko ro ma me ko ro abada president ga wulu be taraga ka bo ne ga sa bolo wulu ka taraga jengale subhanallah garri ke do wulu kala kala la ko ko wulu kala kuma la wulu ko tara kala la me mulo wulu ko tare ayo nda wulu bata wulu ya ma wulu bata wulu ya abada aywa wulu jo président ka président ga wulu président ga wulu wulu président ga wulu wulu kele président ngare ayo o tedre siga to la note on ga division me ko kare kono président ga wulu marbala siga bola ay subhanallah ko be ko président ga wulu ka bu ambe ba président fara ga wulu de ka wulu tere président fara ba a tade be mun ne garbo on mu dole parking na ay wani kulli ga mu dole parking na non na mu to ta parking ndigi ba on mu to la ba ka da ma ko ka mo ka mu to fle kedo o e mu ko kale yele de ka boy abi aka furo ta woro ka mu to joshi ka da ma ko e bi ta ko shi yela ma be ta ga mu to le on de ka mo ga mu to kale ka mo yo ma el arab bi shirifu kira sunko sumo kira kira de ka are tiga to la Okuma balani mbeke ya sumoka no shirifu we el arab bi sumoka do ko e kira bunyade chedu mo ga ka bo le be mo ke mo ga bo be fay tiga to la ga bo be fay chedu mo ga Muhammadu de ala ko ga ala jende Muhammadu kamal lahara nous avons établi la paix et ceux qui sont entre eux à cause du prophète Mohammed. On est très fou, Moukhe. On est Moukhe Kaka. Abada. On est pas très fou, pas être Ali. Imam Ali Kabori Dje Kembe. Mahmoud Kofe. Allahu Akbar. Dje Kembe. On est pas réglé. On n'est pas réglé. Abada. On va vous donner la Fatima Zahra. On va vous donner Dje Moussoubré. Fatima Fatou. Fatima ta kaba koyde ala e boyoni faydo ne karamo kala wallahi abla ga so dela flanuna flanun de ya so devla men no afano seni
to bangna ina sa kono sandali dal ne utini bangna no kera plano akela ga trifu bona ko olula ta ko ka trifu che jena fo jemina ta chedu mare wala wa gole jaga bora la na jola ta jina jola fatuma tay no mangi chedu hoy jendere sigatu awu ma olu de kaka ala tula ni mo mi fa jena ya la de bu fa jo ga ta jana ko okay sirifi bɛɛ fakele a bɛɛ bakele den nali ko sirifi min wolola sisan ko ani aw bɛ sirifi min na n'o ye sen nali ye ko bɛɛ ka kan siga t'o la o ko farala t'u la abada mais anw ye dɔw bonya ni dɔw bi anw ye dɔw kusa ni dɔw bi alors ne ye sirifi ye ne ye jogo ma ye o ye kungo ye nka min bonya kira somɔgɔw ye kama ne b'o nafa sɔrɔ t'o la siga t'o la président an ka lajɛ président de a taatɔ misali la kojugu kɛ misalnya kayak segini polisi ya bere na de la bibla tiga dola muna prela de ay mangera ay awuna aywa prela de o makira sumo kira mode no jumange o ni alaje ala na kiru ke lahara o mo o ko ni on na ti dola na o mi tuina ti kunye kira sumo ya bala kama o mo no o kaka o be bere aw bonya de aywa ni ma bonya aga bonya do fa ga bonya ka bonya nda kirawa kire ga bonya ka ba bare fo wala ala kire ga bonya ta ka tari mamma kilima mo bur ga bonya be dira fatima ta ni te dalima bonya be be tula abe kire ko ka fo rasulullah bana Allahu akbar la ni la mina ulu ba gla no lu ta gla tiga to la ga na ni na borasa aw mi doro fo wa no ni na wa fara nga na nyamine do be bi jige ni ne pregra ti sia silo jaran ta ta fasiri jere Allahu akbar nga no ya ni robota do ga tigi mu na ga se woro la lu bi lu deme wa fara ka do ka ti lu ma do chido tamare nga ayu de anyana bo ina fikele ga suguro ke nono kumuna anyana bi kana sna ko suguro nono bonyo bara ile o tibu de bo bonyo Sorry. Ala ka una je. Ami. Uni ma da gele de. Tiga tola. Ala ka na banu barka. Ami. Ulu de qura energy so boy. Ni so la gata su ko bere to fe. Yele mene ga su. Tienu. Ni bana. Ina to divila de. Tiga tola. Ni mo ko be noro la tiga to noro tigila. Ala ma noro tu so la o be. No e tiri jowe. Uli anga bo. Jo nyanga bo. Mo jo nyanga bo. Fa de atanu che. Wa ma bane. On dem bayre ukoro nonga buru ondo kana soya nanu enoye na fuyi o grabo samara benba bele ala ka mun ja ami wati mi drama barba wala da mi yara la bena dama saka tri wati tumbana de ambela minga seda urgia obana ala ka me to ami ala ka to dama ami dine jey mi ala ka bloka ami na haya kele fu amala ko yi ka sura ka tablu aywa aya kele dure sallallahu alaihi wasallam ako musoka arjine sodi fro tete lega ko lega ko aywa bonni mo nyako tuza nu muso docteur chetana ko fo ale ka ni so mi no tete ko hotel mogo be muna wala ni cey toro akku ni cey da sawe ga akku ala ko ina allah ma sabr tiga tola le ala ga bunya boy na karama boy na fayda boy nda ke donchiye ko do mu wala allahu akbar wa ala ko muso ay tobali ala ke ko muso ay tobali ala ya do tawti manga awla no tala ala ko ay tobali sabali ko do ay ebe bana mi siyo ka bulu da ko ko tamay ma ko me jugo aywa wala sabali ta kalimi sabali mi mami na ne tene to no mami je da sa ko ne ka mami je to ne da sa ko nga ayya to ni baja abi fo ma e sobre na muso su ko do ka ko de sigato woni ja kana kuma shani ka wanyana ani o ke jena bo do jana ni sigato lo kana en ki chala bada en te ka se chato la abada o tike o tikele samare aya jo bolle ayo gara yu tare na yo ke be anaye na ma ke anaye le sigato la
an bara ko ka here de so be to na ya ko fana wa wo je ko alama ni defo no tigi ni kono do bole tsanga la kana be tebe tani kitabu wa sunna ape ko ga dala ko mo be ga dafara dineka na ko ka to wajina na no tigi na manu mo ka fiale tu ngara tamenye mte ni jabo aka ale ko nyako ala ko te kira ko te e mo so ma ga ko ba ko ala mo defale ko do e ma hay kala to do mo be ko bi adu na munu bo lu kadi boy na ale bele da ale mo wala di ko ka jeni taw de ala ka be so ko amin so wali ala ka da lam so ma amin ga bra so ma ala ka di choma amin ya rabbi jamana ma ka fasli amin kra bunya kama amin kire fu wara kama amin aur be tu be kama amin al ka mo jeda kama amin sallallahu alaihi wasallam election na tola no e ka fli na dabone fla ba nga ko fo afo politique mo fanga nyini naw na ay fanga nyini nga ay jamana ko ci de aywa o ka jamana nyim mali di o le tadu chedu jamana de o tadu na journaliste mali na o te mali ila to la o na yi no ba ko mali na mali ga tabulu ala kula de ila to la ala no nyini nga de mali be mini de aywa fanga nyini bonane karamana na kana dazo o shi kana kenega shi kana dirbo o mai wa shi kana ba fa aw be o eri neni ni na te kana fanga nyini ne kana fama na ni ba nyini sa e ko fanga ka ci bolo jamana ka tafre bolo na no kara am jamana de ntono mali fama ko ere de nyamwe ni hasidiye ni bin kara ko ba ni ka chon ngare o mai de fanga do bi na avera ado ko kusa do no wi me muru mu se woro no na fugini senegala do ni na o bi fanga chamu o mai le amba ni jamana to be anga baraka buyana na anga baraka karamana anga baraka jamana ya fatoye na kira ka tere ayo ni yoro ila ara so cha amon bi balu na bali buye o kaka o ba ka she to teme na no temeni awu fo danda bali ni jene nga ara so bango nga na ko bango anga bali buye o kaka ara so jetu ke fam bele ko anga bali buye o kaka e ba wata juma na ni clip bina alhamdulillah na on a caché dit mais je m'en clip bine tienu la gagne mo ba ka on ba kele la anga foli boy dande foli ala do jetu ke fam bele ko foli na anga foli boy juma na awa ka adam le onder la kada bidila na olube ala ka dire ba ci tienu anga caché do ke tamara dula sigato la anga foli boy dande foli mina o ba be ala do ma de me joila na anga foli boy arabo en delondere na jisne bare ka fa senderla sikre wati fe na anga wajib be tamay anga fuli boy ala do kana ni shode na aywa jela araba na sendari ka fa la senderla ko kaje to tamay anga fuli boy o ko fe ala do jama ko jela na lu ba tere sama bela lu wati tala anga fuli boy na o ko fe ala do wala bu ma ndeme ba ko ya ala do titoe na ba ko ali ala salam ala do oxygène na fuli bo bay dane fuli ka bo bay o kaka no wati vanna internet ka na wana chama ngoro na chedu abe jama bi sheki ni ko bo gala jere to kan lamelike na fuli bi bay o kaka ana bo bi bay dane fuli amon na fuli ka ngoro kala ana barma kala na am saw disiba ana njada ka na to bre nglo fuli gari bo ke o be dabla umur la rado chedu ko barga re anye keme ya amma ni ala fe ya rabbi ala ka dabla anye amin kira kunya kama amin majma be kama amin sallallahu alaihi wasallam naba kuna be no sele ambi fadata na ambi tamla ya aywa jon bane kala la ko da sama kala sikatula ala tawasu taboti ya bai dogi ga mo ko da me kere mi ga nani mi fo ala ala ba kede sikatula nani mi fo ala ba kede sikatula anga kene mi ga ne kene ba chedu ndela ga fo ya ka ta ko wajiri ke kene dunu ne kene bawo mele ko bina awa alaka debere mo kene ka o ma gele mi ka akara farga yo akara demo gele yo akara muso ko gele yo akara flaran wo yo akara sawana wo yo akara nan wo yo akara durna e sala ayo nan ga dima akara yo adu ala e famai akara bara ko de yo akara miye na ayatu ayo anga haramu ko ni ambala ko ka do
nje kana do wala sabule yo do tibna da ala ka daga bi ka fala aywa sangare ala ka ngi shoba amin ala ka sa ko gani ya warma kama man ma ba kama sallallahu alaihi wasallam ala ka ne ko Allah ka bebne Allah ka ne tabat mamshula sallallahu alaihi wasallam a'udhu billahi minash shaitanir rajim amin bismillahir rahmanir rahim amin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين.